en algunas zonas donde hay elementos de la Guardia Nacional que no tienen An ye sɔrɔsi ci daminɛ ka ban Mexique jamanakuntigi y'o fɔ a toɲɔgɔn Amérique jamanakuntigi Donald Trump ka fɔ la Mexique ye layidu ta ko a bɛna sɔrɔsi 10,000 ci walasa ka fentanyl n'o ye opioid mɔgɔ fagali kiribifɛn jugu ani tungalataw jamanaden wɛrɛw minnu ka tali Amérique tɛ boloda sariya siratigɛ la kumaɲɔgɔn dɔ bɛna kɛ Chine jamanakuntigi Xi Jinping n'a toɲɔgɔn Amérique jamanakuntigi Donald Trump cɛ bi tarata don Pékin ye laseli kɛ ko a bɛna salen bɔ tajifɛnw ani bolimafɛnw dɔw kan olu ladonni ka bɔ Amérique o ye jaabi ye Amérique ka fɛn dilannen salen fanga n'o ye droit de douane o bonyali donni baara la tarata don minnu ɲɛsilen bɛ Chine ka fɛn dilannenw ma k'a ɲɛfɔ Chine bɛna salen 15 da Amérique charbon o ni gazi jilama n'o ye LNG o doni jamana kɔnɔ k'a daminɛ février kalo o tile 10 na ka kɛɲɛ ni Pékin ka fɔta ye kɛmɛsarada la salen hakɛ 10 ɲɔgɔn fana bɛna kɛ Amérique taji n'o ye pétrole o ni fɛn suguya wɛrɛ ladonni na minnu bɛ bɔ Amérique jamana kan i n'a fɔ sɛnɛ baarakɛ minɛnw bolimafɛn baw n'o ye voiture de sport ye minnu fanga ka bon ani wotoroniw o fɛɛrɛw laseli kɛra sanga damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ ni Amérique ka salen kɛmɛsarada la 10 ɲɔgɔn o wɛrɛ da fɛnw bɛɛ kan minnu bɛ bɔ Chine jamana la Mexique ni Canada fana tun bɛ laɲini fɔlɔw la salenkow la kɛmɛsara la 25 k'a daminɛ tarata don nka Donald Trump ye kalo 1 waati makɔnɔni di u ma tɛnɛndon